Balima Alnyokma, très urgent. Balima bien samedi 7 février 2026. Aïwa, ko capitaine Amadou Koulibaly, ko asorasi nyogon do marfa tchala. Kankono ube kamule ko gomankura ko nyono marala. Maléon, capitaine Amadou Koulibaly a photo fla anya ni information de soro. Voilà, anya enfin information soro. Les réseaux sociaux kan pasi chamanya bla. Ko capitaine Amadou Koulibaly ku kelela donc ou kelele ka sorasi nyogo do marfa boka tiala vocalu be do ko dumunu ko do bebe kitafo donc vocalu fana be mbolo anye vocalu munu soraka amino vocal do kalanga je ko lame voilà bela de nga nyor lame quoi international au fulu do soldo aya lame ani ki wora mna mandi général Moukalega Paji Canado, famille capitaine Amadou Koulibaly, les chefs de détachement Nobe Goumakwa, au Marfa Konchira Lade. Un tir à bout portant, ni mi Marfa Chala, no Manjanona. Kakara Kango, au famille Kunafunu Kunfolo, Kulu Konia Irakafu, Kuni Mankom, Mangam, de Willa Union, Mangami, Nasa Bugera Sukui, Sugo, à cause de la viande. Cela relève une situation de pénurie et de détresse extrême au sein des forces armées où la faim a fini par coûter la vie à un officier. C'est un moral quoi. C'est-à-dire moral c'est-à-dire quel est Beli Haliam Nakono. Donc, ani Tchegléam Rebino, méfiance, finalement bien quoi. Donc, mais Hali Congo. Ni bisa kake sababu peut-être kake sababu ka ni mo kire bonani na ko mo rebe bisa kake sababu inshallah alaka hine ala Abdallah assalamu alaikum ga foli bi fi sigiro la chakirat le fly de nika audio bela mesa o madaina le mi jabi merci vraiment merci kelen kadin na chine sisa nun kelela soko ko de la sura su gansa soko tla yoro la ukela ay marpa chaka sefula bon abela de kuma messa bon et anye version refana metukuni ambalma cha do video kala ameno fana ka video kala nga je kula Allahu akbar capitaine Amadou Koulibaly chef de détachement de Goumakura à Nyono ni capitaine Amadou Koulibaly chef de détachement de Goumakura a Nyono. Amporaka Kibaria Misoro, ni capitaine ni Goumakura, no be Nyono fait, au chef de détachement de Dou. Au Foyon Komado Temena, ou Nyonoche, quand on a là, à Fora Chugamima, Nanani, Koumi, Na Borasra de fait, Fokasi, ni Ere, Karabala, ni Ponima. Donc, quand on a là, Marfa de Chiranina. Donc marfan tira explication fora ani chugamima aywa ko anin torala donc ambe afo alaka hina la katarosma donc amanyini donc malien bela jele kuma messa any information chamanye donc ambe do ke alaka to malien dem bela jele ngabe alaka nani ben foite bembo Anganyame. Maintenant, enquête ou ken besina. Anganyame réseau ken fa kan fa be ko capitaine toy capitaine Amadou Koulibaly ken ko ye marfa tiala fleni. Voilà. Ko ye marfa tiala. Lebe kuma kelen dron ne fo malé onyana. Surasu morali main quoi. Ni surasi morali main ni surasi be kelege worola. Aya ko kele remarquer Occidentaux flene kele bambalo te do ala de ni tubabu tara kele la ife ni aka surasi chama fa dro ate so nga kele continue bla be sikingana ni tubabu ga surasi chama fagara abo kundwa ni kele mena sena ni surasi chama fagara abe problème psychologie de bla surasi do la nebe exemple dama te mo gorede o kara an yere ga kare kono di o kera bago jikoroni ne nga demisena ke bago jikoroni ayere ga kare kono menete mo ko to foke atigi asurasi ke bana san
Sorasi chain kunga ne redo muso de fana furu. Wallahi billahi atara kelekero la kana kungulu fena. Ne ba don quoi ne mona sorasi mille la ne ba don quoi. Sorasi wa ko ka dine ko jugu. Bon mun fle ka tie soro ibita soro mu ye marfa chala ibita soro il a un problème psychologique. Bo abetini. Ne sorasi chem ka kafa na. Wallahi anali. Allez, comment on appelle là, allez à une rébellion d'eau. On te fait qu'un dada à faire na quoi. Une rébellion que le allez taro qu'elle la faut nord là, nana. Non, à Kungolo là. À Gérard Kadamadiaka. Donne la marfata. Kofaga tchaire bala. Kasora allez de soujoga babla kono. Ka fembe ke bay. À Kungolo là dora marfata ka bouliba no fait. Ba kulila de kadasoko. Aïe qui sait ti ça non c'était horrible. Ou t'as la campara kelengeli na kata commando de ta kana maîtriser. On est quelle menace c'est la psychologiquement ni surasi ngabala surtout bila jaraka moko be ka fakali qualité munuke. E bara de surasi fle agli tala yanga surasu da ku kante ke wakati mina. A gera surasi chama moral ka. Bon, tero ba daba kamadi ka je anga surasu ka psychologique. Il y a la guerre psychologique. Ema e kele koro ni fenna ema ni américain ka moko tara kele koro la nuga sura su fagara dro ou ka population me commencer ka muruti ou ba dabla. C'est comme ça. C'est pour cela et ni sura si tenga kamu karata. Ça m'a fait mal en tant que citoyen malien. Bon, ala ambe kun fara me ka watina ala e baraka douana. Ba flebi, le moral n'est pas bon. Sorasi bade ni be ni situation kono. Wallahi sorasi do ne wuli. Ale be kele ka orola. Ale era ne munu be kare kele ngono bali musoka. Wallahi ka mena video spécial ken na kwa munu me mogo munani na ira ka be ka sorasi fefe muso ta ko fe billahi ka marfa chuladi. Ne asimi go ta lo a voter ne reba asimi soutenir. Mogo ni sorasi fefe muso ka ma ki be ta ka sunguru tege nu yimere billahi u kan gi daki fakadi fem benala che. E nyoko mais ndim dusu chene non quoi. Bon, il y a une information de soro. Ama soro. Bon, c'est pas officiel, hein. Ce n'est pas 100% confirmé, mais enfin, il y a les réseaux sociaux de camp. Ça nous fait tous mal. Pour que ça va faire si mingana. Quel est le niveau de l'équilibre que quel est là-bas? Il y a des camarades bali kakataka barak 100%. Il y a des camarades dundun kasola n'importe comment. Bon, voilà les résultats aujourd'hui. Ni quel est menacé n'a pas fait malien bena. Ni kele mena kate ban don la sorasi do be bok foro na dro kana marfata kana chew kwa kar kono mogola ne ba do guerre femi quoi ma ne ga doctorat basé la théorie de complot de ka ne ba do psychologiquement guerre be munga sorasi la ne ni Irak vétéran de la petini tara Irak guerre la kana ana dro a démissionner ka bo sorasi la américain de tubabu de do a photo re be bo joban don na mena photo publié ne terege do américain blanc tubabu blé a tara gerege oro la Irak a siginen kana a démissionné ka bo sorasiya la ko ba fuma ko les vétérans a bolé sorasiya la très jeune a sorasiya bla ka jira le kanko wallahi be kumbe baraka dondola a tara do piscine ngono tro ka aya ere faka quoi aya ne kentaro ama a sulete glola ama drogu ta foi a tara droga ere faka o guerre pisco guerre mainde billahi guerre mainde. Ni sorasi be guerre la sorasi do ba kun do ta kun. Oruko son ame do kanga sorasu yi. Moi je soutiens l'armée malienne. Ni amba fo asimi gotana. Asimbe ka tan stratégie mu yi. Wallahi sorasu ti gagner kanton na. Imagine ambe niveau minabi. Ay sorasu be démoralisé ka sorasi nyana ma fa be se kala ya be asimi ya be mine. Abasi Dambélé, Olde Mali libéré, Ani Niema, a détruit, a armée est détruite. Le moral n'est pas au beau fixe. Sorasi Dame Marfa Taroro Katia, Sorasi Nyogona. Ça veut dire que c'est grave. Bon, c'est pas confirmé aussi. Bon, on verra. Mais c'est des cas aussi qui peuvent arriver, mais à la kanake quoi. À la Sorasou qui signe vraiment. Sinon, on est à la tienne, Asimi Gotan Mena Watimina. Mali fa be kunyaga mine do bulu u taraka tu kalifa M5 na domina M5 yu kalifa mine
k'u kani surasi kelen nous sauver ou klatun ka bla o M5 kelen na ko kɛlɛ M5 ye Assimi Goïta dɛmɛ ka Farabugu libéré ka Kidali libéré ka yɔrɔ bɛɛ libéré ka bɛɛ ban a M5 gɛn kɛrɛfɛ dɔrɔn yɔrɔ fɛn fɛn sɔrɔla bɛɛ tilara ka minɛ la tuguni Assimi Goïta ka moteur o ye Choguel Maïga di ni kuranɛ cɛ sans Choguel Assimi n'est rien Assimi ko qui vit ne bɛ ka kuma in fɔ pas parce que ko Choguel ka di ne o tɛ quoi a bɛɛ ni kuranɛ cɛ transition ye Choguel di wallahi billahi tant qu'on m'a sigi Choguel ma n'u ye ɲa sɔrɔ ma ka fɔ ma tu ɲamɔgɔden tatɔ filɛ nin wallahi billahi o tɛ se a kunkolo t'u la o tɛ se u bɛ yɛrɛ nɛgɛ na quoi yɛrɛ nɛgɛ dan ye kɔlɔnkɔlɔ ba b'o ci de a ye ta dɔrɔn a b'aw nasi a b'a to na billahi coup d'état bɛ ta k'aw la parce que i b'a dɔn i dalen b'i yɛrɛ la wagati min na o wagati de coup d'état bɛ k'i la o wagati min na i sigasigalen bɛ mɔgɔ la i bɛ mɔgɔ minɛ la wagati min na coup d'état tɛ k'i la dɛ wagati min na i sigasigalen bɛ k'u bɛ sɔn ka coup d'état kɛ na coup d'état tɛ k'i la wagati min na yɛrɛ i kafara k'i yada dɛ o wagati de i hakili sigilen a ye président jumɛn minɛlen k'a kun b'a kalama k'a bɛna minɛ a président kelen ma minɛ Mali kɔnɔ Modibo Keïta kun t'a dɔn k'a bɛ minɛ Musa Tarawele kun t'a dɔn k'a bɛ minɛ ATT kun t'a dɔn k'ale bɛ cun Kuluba kɔti la fo k'a kɔ jogi IBK kun t'a dɔn k'ale bɛ minɛ ça a toujours été comme ça awa Assimi bolo fana ale tɛ minɛ en tant qu'ale bɛ ka mɔgɔw dun kaso la a tɛ minɛ c'est à dire jamana yɔrɔ yɔrɔ dilanna c'est à dire u ma jamana dilan u ye coup d'état nɔgɔlen den kɛ u ma jamana dilan o jamana kun bɛ niveau fana tuguni u y'a tɔ détruit fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ u y'a bɛɛ détruit voilà les résultats aujourd'hui an bɛ dugawu k'an ka Mali an bɛ dugawu k'an ka sɔrɔsiw ye donc Malien ye ni info de sɔrɔ Malien fɛn fɛn bɛ France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka aw ni Ala y'a kɛ to dɛ aw ni Ala ka tɛ sɔrɔsi morali bɛ se ka ɲɛ cogo jumɛn mun ye Mali yɛrɛ président ye o bɛ ka Mali nafolo ta k'a di sunguru baw ma Mali nafolo bɛ ka ta k'a di sunguru baw ma o jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo jumɛn hali denni fitinin dɔ une petite fille ko Jafara bɛ a bɛ ka kasi ko kɔngɔ b'ale la an ka lajɛ an ka dugu de minɛlen don o ye Jafara bɛ n'i sera ka ɲama Ala n'a kira kama dumuni foyi tɛ ka sɔrɔ Jafara bɛ an bɛ bolo la fɛnɛ n'i sera ka ɲama Ala ni kira kama an dɛmɛ Ala ani kira kama an dɛmɛ Assimi n'i ka kɛlɛkɛcɛ Ala kama y'an dɛmɛ Allah fo ka ne ɲaji bɔ ni ye mɛlɛkɛnin da bɛ kasi la ko k'u dɛmɛ kɔngɔ b'u la binaka mɔgɔw kɛlen bɛ k'u ka yɔrɔ entouré ne bɛ ka kɛ cri de cœur de bɛ ka kɛ Mali fan bɛɛ bi cri de cœur de bɛ ka kɛ fan bɛɛ bi mɔgɔ bɛ cri de cœur de la vraiment an b'aw deli Nyoro di Sahel fana ko Mali fan an ye nin fana lajɛ dɔrɔn an bɛ dugawu kɛ an balima Nyoro di Sahel kaw ye o bɛ degun na bi o bɛ jihadistes ka degun kɔnɔna la bi donc an bɛ dugawu kɛ k'Ala k'o kisi mɔgɔ caman b'a kalama bi Nyoro di Sahel a encerclelen de don jihadistes fɛ jihadistes de kelen don ka Nyoro n'a lamini bɛɛ lajɛlen k'a minɛ k'a kɛ o sago ye i b'a fɔ ɲɛmɔgɔ t'an bolo Mali la i b'a fɔ président t'an bolo Mali la kuma bɛ filɛ Nyoro di Sahel o dun ye Mauritanie frontière direct bon kuma bɛ filɛ an ɲɛ kɔrɔ bon an tɛna kɛ video janba ye ni information de kun bɛ ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ lajɛlen y'a ye sa ne kɛlen ma mun fɔ sɔrɔsiw ɲɛna n'u ma Assimi gɛn ka bɔ yen sɔrɔsi caman mago bɛ sa dɛ a tɛ se o wala Assimi tɛ se Assimi ka moteur ye docteur Choguel Kokala Maïga di maa t'a dɔn ko wurufanba n'i ka wulufari fara dɔ i ye tɔgɔ fɛn fɛn sɔrɔ M5 de tɔgɔ in d'i ma aw t'i fɛn dɔn a ye coup d'état fɔlɔ kɛ kalo 9 Farabugu Clara la Mali yɔrɔ bɛ Clara la a y'aw tɛgɛ di M5 ma M5 ye Kidali libéré ka d'aw ma ka na ni plan ye les 10.17 mesures ka tɔgɔ d'aw ma k'i kɛ Sunjata Keita bɛɛ ka ɲɛ b'i fɛ mais bi bɛɛ tigɛrɛ la bi hali ni ye n'a kɛ Assimi la ka di wulu ma wulu ta dun a jelima ka go Assimi Goïta jelima ka go ko wulumusoni bobi un maudit c'est toujours comme ça donc Malien de kundon Malien an bɛ nin bɛɛ la aw nana cɛ sɔrɔsiw ɲɛ b'a la bibi in na sɔrɔsiw ɲɛ b'a la olu ka wari bɛ ka taa ka di sunguru baw ma sɔrɔsiw ɲɛ b'a la olu sɔrɔsi ɲɔgɔn de bɛ fanga la o bɛ ka miliyari contrôle de ta ka di sunguru baw ma alors que o sɔrɔsi ɲɔgɔn bɛ kɛlɛ la a ye Batulu Ɲangi photo lajɛ Assimi Goïta o k'a nana Mali libéré ale ye muso min ta ko o k'a ka sunguru a ka maîtresse ye o ye muso finman de ye
mais Assimi Goïta kɛlɛ k'a sunguru tigɛ daminɛ sisan nɔ a kɛra muso jɛman ye la blanche o kɛra malien bɛɛ sigilen ɲɛna avion compagnie bɛɛ bɛ fɛn bolo bateau ɲang bolo n bɛna tila ka n da don o fana kuma la Assimi Goïta kɛlen bɛ ka avion compagnie de caché ka di kuma in tɛ se ka ɲɛfɔ n bɛna o video kɛ don dɔ la n bɛna bɔ n'a sɛgɛrɛ bɛɛ a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ an ka jamana na sɔrɔsiw bɛ se ka morali sɔrɔ la cogo jumɛn o ɲɛ b'a la aw bɛ sunguru baw kan aw bɛ ka sokɔrɔ fɛngɛ aw sɔrɔsi ɲɔgɔn aw ni minnu ye garadikɛlaw olu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la aw bɛ fugariya la Bamakɔ kɔnɔ bureau kɔnɔnaw la aw ka baara tɛ yɔrɔ min aw ye baara k'o ye wari bɛ sɔrɔ yɔrɔ la aw bɛ wari ɲini ni fɛnw de la a filɛ bɛɛ tigɛra aw la bi aw bɛɛ barika banna bi bilahi talahi tu moriya hali fu ka fisa n'aw ye fu gɔtɔ donc malien an ye de sɔrɔ bi malien fɛn bɛɛ bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la bɛ Senwave application télécharger a photo filɛ nin n'a Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ dun aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ 40 kan n'a wari ci ma a b'a sɔrɔ orange money la sur place wagati o wagati aw jaabi wari ci dɔrɔmɛ kelen aw ta sara o de kun don aw kan bɛɛ caw